kɔrɔfɔw daminɛ na an kun y'a fɔ ye bi ka fɔ an bɛna an karamɔgɔ min bisimila o de an karamɔgɔ Sheikh Jibril Kulubali ni Ala sɔnna ma a ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ a bisimila Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulubali amba kori baasi tɛ alhamdulillah ma latunu denbaya bɛɛ ka kɛnɛ baasi tɛ alhamdulillah falajɛkaw alhamdulillah ko kaw fo dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah ma fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam minal lisani yafqahu qawli wa ba'da assalamu alaykum ya jama'atal muslimina wal muslimat alhamdulillah ame ala jaba bela jeni kelen fu keren nyama falajɛkaw nyira ka dema bela sama so be sigilen do kan lajɛ ne nga foli be ka taw bela jeni kelen ani mali kono mali koka ka foli la se bela jeni kelen ma ko ya balma na dinga Sheikh Jibril Kulubali assalamu alaykum wa rahmatullahi. Sheikh Jibril ajara ne kosobe sangelen kɔfɛ an bɛ Ala tanu ka barikada sabula an famali kun ye salo nin plateau kelen kan yan Ala sɔnna ma fana ɲina an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala bɛ dugawu de kɛ si caman Ala k'o d'a ma an ka ye san wɛrɛ yebaw fɛ ni Ala sɔnna ma o hukumu kɔnɔ bisimilaliw kɔfɛ an karamɔgɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ sunkalo ye kaloba ye i bɛ se ka nafa jumɛn fɔ an ye sunkalo kɔnɔ ani fasamantiya minnu bɛ a la. Alhamdulillah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim. Alhamdulillah ne ko sungolo ka fitamanciya an bɛ dɔɔni de fɔra wallahi an ka dɔnta kɔnɔna la mais an tɛ se ka bɛɛ fɔ parce que a bɛɛ tɛ se ka fɔ ye jumɛn ye sun yɛrɛ n'i y'a jate minɛ sarabaga ye Ala de Ala taala bɛ fɛn min baraji sɛbɛ jɔn bɛ i ka dɔnta de fɔra i mana dan yɔrɔ min na mais a tɔ Ala an lam Allahu akbar i y'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya sun n'i y'a mɛn ko sun yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ bon an bɛ dɔɔni fɔra pour que ka se ka adamadenw hakili lajigi fa zakiri fɛn na zikira tabali mu'min an bɛ dɔɔni fɔ ka adamadenw hakili lajigi bon sun faridara Ala kira de kan sallallahu alaihi wasallam kɛrɛnkɛrɛnnenya sun dira Ala kira ma mais yani ni mɔgɔ caman ɲininka a bɛ fɔ ko anw de ye sunbagaw ye kira mando de ye sunbaga ye k'a sɔrɔ non an dama tɛ non sun kɔnna Ala kira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar i y'a faamu Ala mando minnu tɛmɛna ka kɔn kira ɲɛ olu fana tun bɛ sun hali n'a sɔrɔ ni sun ninnu kɛcogo tɛ kelen ye olu tun bɛ sun i y'a faamu kira minnu tɛmɛna ka kɔn kira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam olu tun bɛ sun i y'a faamu komi i n'a fɔ Ala taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu akbar. Ala taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na mais ni jateminɛni kɛ ni kuranɛ aya ye kɔrɔ caman bara kɔrɔ min bɛ nafa kɛ hadamadenw ye ya ayyuhallazina amanu min fɔra bon n'i y'a mɛn ko i yɛrɛ ka kɛ sunbaga ye fɔlɔ o k'a sɔrɔ fo i yɛrɛ danganiya k'a dɔn Ala kira sallallahu alaihi wasallam o ye ka ciden i ka jɛ ni a ka sariya bɛɛ komi i n'a fɔ i ka jɛ ni seli ye i ka jɛ ni heji ye i ka jɛ ni jaga ye i ka jɛ ni kalimatu sahada ye n'o kɛra ya ayyuhallazina amanu min fɔra amanu tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye en tant que ni e ma limaniya kira ka kira yɛrɛ fɔlɔ. Allahu akbar f'i ka limaniya kira ka kira yɛrɛ k'a dɔn ko Ala taala ye kelen Muhamadu y'a ka ciden ni e limaniyɔrɔ la waati min na farida tɔ ninnu sabatilen kɔfɛ sun bɛ sɔrɔ ka wajibiya e kan o de ye ya ayyuhallazina amanu n'o ni kuranɛ jateminɛ ya ayyuhallazina bɛ yen ya ayyuhannasu bɛ yen bon o yɔrɔ caman bɛ kuranɛ kɔnɔ mais n'i y'a ye nin na ko ya ayyuhallazina amanu ni kuma in bɛɛ bɛ amanu de kɔnɔ sani i k'a fɔ i ka sun fɔlɔ f'a ka taa sɔrɔ silamɛya yɛrɛ mako bɛ min na o y'a sɔrɔ e jɛnna n'olu ye fɔlɔ danganiya ka ye i la danganiya ka yira o kɔrɔ a ma fɔ ko bɛɛ ka sun quoi non parce que en tant que ni e maa min tɛ seli sun ma e ma wele parce que aya in b'a yira ko e nin taara e maa min bɛ yen bi se bɛ e ye e banna ka nafolo jagabɔ o b'a yira ko nin aya in b'a yira ko e ma limaniya fɔlɔ i y'a faamu jogo min bɛ e la fɔ e k'o jogo in bila o la n'o kɛra e bɛ kɛ amanu ye
bon an ninnu bɛ kuma min fɔ o ye maa minnu danganiyana ni ciden ka sariya bɛɛ ye ciden nana a ye kuma minnu fɔ parce que n'i y'a jate minɛ sisan ala gɛrɛtu b'a fɔ yɔrɔ dɔ la a ko faradallahu ala muhammadu siyamu kama farada ala imam alati tasabakati Allahu akbar ya faamu bon ko sun faridara ala kira kan ka ko man dɔw de tɛmɛna fana i n'a fɔ a faridara olu ka cogo min na olu ni mɔgɔw donnara bon olu ni o mandenw minnu jɛna k'a kɛ bon ni anw ka kira ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ye min fɔ nin sisan ni sun nana di ale ma anw ye wulila k'a sɔrɔ ale bɛ ka sun an kana fɔ k'an bɛ sun ten ko kira ko k'an ka sun non ala de ko an ka sun bon ala ko an ka sun min fo ka taa sɔrɔ silamɛya jɔsen 5 bɛɛ e jɛna n'o ye o de b'a ye ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allah n'o kɛra an bɛ se ka kisi sɔrɔ an bɛ se ka kisi sɔrɔ a bɛ kisi sɔrɔ ye jumɛn ye ni e kira y'a fɔ min kan ka kɛ e y'o kɛ a ko min man ka kɛ e y'o to yen n'o kɛra e bɛ kisi sɔrɔ bon n'o kɛra sun nakun ye an ma o yɔrɔ ye n'i y'a fɔ ko nafa min bɛ sun na bon sun nafa ye i k'a dɔn fɔlɔ ko Alahu Taala de ye kira ci i ma Mamadu ye ka ciden fɔlɔ n'o kɛra sariya b'a daga i bɛ sɔrɔ ka sun mais e tɛ seli e yɛrɛ bɛ kiri dɔ de la e tɛ kiri ɲuman kɛ e ka baara bɛɛ ye haramu ko kɛ ye sunkalo sera maaw bɛna sun dɔrɔn e farila o kan dɔrɔn ka sun non e sen t'a la a y'a niveau sɛmɛntiya an bolo Allahu akbar inshallah karamɔgɔ kɔrɔ a ma nɔgɔn mɔgɔ caman bɛ ka sun bɛɛ ma wele sun na dɛ bɛɛ ma wele sun na i y'a faamu parce que ni i b'o yɔrɔ bɛna ye kira ka kuma dɔ bɛ yen a b'a fɔ tugun ko sun yɛrɛ ye komi contre ko misaliya sa sun bɛ komi kɛlɛden n'a bɛna taa kɛlɛ yala a bɛ préparation de kɛ pour que a kana to kɛlɛ la i y'a faamu ni kɛlɛden bɛna taa kɛlɛ la a bɛ préparation de kɛ pour que a kana to kɛlɛ la ko sun fana ye silamɛya ma ten de ka i préparer pour que ka se k'i kisi ka bɔ jahanama ma Allahu akbar sun de y'o ye i y'a faamu Allahu akbar o la sun ye fɛn ye jateminɛni kan ka kɛ yanni ka sun fo a ka taa sɔrɔ silamɛya sariya minnu fɔra e jɛna n'olu ye n'o kɛra e bɛ jate sununbagaw fɛ aya min bɛ se k'e yɛrɛ ko ni sisan Allahu akbar o la Ala ka limaniya di an ma walasa n'an bɛ don sun na o k'a sɔrɔ min fɔra o dafalen don an na o hukumu kɔnɔ Ustaz an bɛ to sun kɔnɔna na hali sisan yalima sun limaniya sɔrɔlen kɔfɛ a kɛli n'an sunna an bɛ nafa jumɛn de sɔrɔ a la alhamdulillah o ye nafaba ye ni sunna kitabutigi b'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ ko ni maa min n'i sunna sun tile kelen ko a bɛ jahanama pousser ka mabɔyira san 70 Allahu akbar ni maa min ka sun minɛna siɲɛ kelen tile kelen pe jahanama bɛ yɔrɔ janyara san 70 Allahu akbar i y'a faamu ni maa min ka sun minɛna tile kelen kɔnɔ jahanama bɛ mabɔyira siɲɛ 70 maa minnu bɛ yen n'u bɛ sunkalo tile 30 bɛɛ sun don o kɔni o ye 70 caman ye dɛ kelen maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ sunkalo makɔnɔ ni kalo wɛrɛw sun don dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ san kɔnɔ u bɛ min sun o de ka ca ka tɛmɛ u bɛ don min to yen o ye tiɲɛ o de kama sun tɛ kulonkɛfɛn ye sun ye barajiw bɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a fɔ ko mɛri quoi mɛri min ka bon n'a bɛɛ ye min ka bon n'a bɛɛ ye sun ni jateminɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ sun ka bon n'a bɛɛ ye ni sun minɛna i y'a faamu mais ni o bɛ don e fɛ fo e k'a dɔn fɛn min ka kan ka to yen ni e k'o to yen min ka kan ka kɛ e k'o kɛ i y'a faamu parce que kitabu mɛ ka kuma cogo la a ko n'an sunna ko sunkalo tile kelen n'i y'a dɔn k'a bɛ jahanama mabɔyira ni san 70 ye Allahu akbar maa min bɛ tile 30 sun don i y'a dɔn o kan ka jigi da alijinɛ kan
o de b'a yira ni maa min ka sun minɛna tile kelen kɔnɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ se k'a fɔ k'i farala alijinɛdenw kan parce que Anasi bun Maliki b'a fɔ a ka kitabu la yɔrɔ dɔ la ale de b'a kuma fɔ tan ko ni maa min ka sun minɛna i k'a dɔn sun minɛli ko sunna sara foyi tɛ sunna ye fo ni a kɛra alijinɛ ye. Allahu akbar. I y'a faamu. Sun minɛni. I y'a faamu. Bon a bɛ tila dɔw b'a fɔ yɔrɔ dɔ la tugun ko alijinɛso dɔ bɛ yen. I y'a faamu. O bɛ alijinɛso in de wele ko Arayana. I y'a faamu. O alijinɛso in mɔgɔ si tɛ don yen fo n'a kɛra sunnaw gɛrɛgɛrɛ ye. Mɔgɔ minnu bɛ sun. Mɔgɔ min bɛ sun. Allahu akbar. Alijinɛ bonda dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Arayana. Mɔgɔ si tɛ don yen alikiyama don fo n'a kɛra sunnaw ye. Allahu akbar. I y'a faamu. Bon ko ni sundonaw donna waati min na ko bonda in bɛ datugu a yɛrɛ ma jɔn si tɛ se ka don yen n'a kɛra ni sundonaw tɛ. Allahu akbar. Bon alijinɛ ka di mais yɔrɔ dɔw fana ka di ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan. Cogo di? Yɔrɔ dɔw ka di ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan. Nin yɔrɔ min fɔ nin filɛ nin sisan maa dɔw bɛ don alijinɛ la tiɲɛ don i ye alijinɛ sɔrɔ o ye hɛrɛ ye mais i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ don nin yɔrɔ in na olu ka nɛɛma ka bon i ma ka tɛmɛ olu ma ka tɛmɛ i kan. Allahu akbar. I y'a faamu. A tɛ tɛmɛ o kan. O de la waliya sira fɛ waliyu bɛ ɲɔgɔn jate minɛ waliyu bɛ keleya ɲɔgɔn na ni waliyu min y'a ye min ka maaya dɔnni fanga ka bon o tɛ min ka Ala ɲɛsiranya fanga bonyana dɔ in bɛ keleya ko fo ale ka tɛmɛ o la. Ala ɲɛsiranya. I y'a faamu. Waliyu bɛ keleya ɲɔgɔn na parce que olu bɛ alijinɛ ɲɛ dɔn. N donna alijinɛ kɔnɔ dama tɛ. I y'a faamu. Ala Taala bɛ yafa dɔw ma olu bɛ don alijinɛ kɔnɔ mais waliyu dɔw ka kuma na ko fo i yɛrɛ ka baara de kɛ i ka baara kelen ka danganiya jira k'a sɔrɔ i ma sa fɔlɔ i k'a dɔn k'i bɛ don alijinɛ la ko n'o kɛra k'o de ye jɔn yɛrɛ ka jɔnya sabatilen. Allahu akbar. I y'a faamu. Bon nin kuma in bɛ o sɛmɛnciya sundonna ka baraji fanga ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sundonna fana tɛ mɔgɔ ye maa min n'a bɛ kuma ten. N'i ye sun don Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'o kuma fana fɔ ni a ka kumakan na ko ni maa min n'i ye sun don ko i dala kuma man ka kɛ komi maa tɔw bɛ kuma min fɔ e ka kɛ kuma lankolon fɔbaga ye parce que e mana min fɔ o bɛ Alahu Taala b'o minɛ mɛlɛkɛw de bɛ ka sundonna ka kuma fɔta bɛɛ lajɛlen minɛ. I y'a faamu ka di Ala ma. O kɔrɔ ye jumɛn ye ni e bɛ sun na sisan i kan ka kɛ kuma ɲuman fɔla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma i kan ka kɛ zikirikɛla ye i kan ka kɛ astagfirulahi fɔla ye i kan ka kɛ ko dilanna ye mais e ka sun donni kɔnɔna la i man ka kɛ kuma jugu fɔla ye. I man kan k'o fɔ. I man kan k'o fɔ. Allahu akbar. Parce que ni e kɛra kuma jugu fɔla ye dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kuma jugu in bɛ minɛ. I y'a faamu. O de ye kira de y'o kuma fɔ. K'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inal sawim da'watu la turadu. Allahu akbar. I y'a faamu. O ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ka kuma ye. A ko sundonna ko sundonna ka kuma Ala wele tɛ bin fiyewu bincogo t'a la. Allahu akbar. I y'a faamu. O de ye inal sawim da'watu la turadu. Ko sundonna ka sundonna kumakan tɛ bin. Wara n'i kɛra sundonna ye ni e bɛ sun na i man ka kɛ kuma ɲagami fɔla ye e kan k'i ka kuma jate minɛ e kan k'i ka kɛwale jate minɛ parce que e bɛna min fɔ n'i ye juguman fɔ Alahu Taala bɛ se ka don a la a juguman bɛ sabati n'i ye ɲuman fɔ Alahu Taala bɛ don a la ɲuman bɛ sabati wara e ka kan ka kɛ ɲuman fɔla ye. An karamɔgɔ nin kuma in nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn hakili la sunko nasira la o kɔni faamuyaw sɔrɔla hali k'a da nin dakuruɲɛ fila la o hukumu kɔnɔ an bɛ to hali sisan an karamɔgɔ Sheikh Jibril Kulubali an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn salon ko nin kɛnɛ kelen kan Ala sɔnna ma an karamɔgɔ Mukhtar Bagayogo o y'a sɔrɔ o ka misiri jɔ bɛ sen na hakili la a ma dogo Mukhtar ka misiri jɔ senfɛ maa dɔw ye dɛmɛ kɛ mais kɛnɛ in kan an karamɔgɔ kelen kɔ ka a kuma mɛn a ye dɛmɛ don Mukhtar Bagayogo ma misiri ko nasira kan o kɛra an yɛrɛ ɲɛna an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye o hukumu kɔnɔ Ala fana ye misiri jɔ ye o kɛra dɛ a kɛra ayiwa an bɛ fɛ k'a dɔn misiri in
a bɛ yɔrɔ jumɛn ani fana misiri ala sɔnna ma a jɔra a dayɛlɛliw kɛra fo i ye Sherif Ahmad Tidiane Haidara denkɛ k'o wele o ka taa dayɛlɛli an bɛ fɛ fɔlɔ mɔgɔw ka misiri lajɛ adamani labɛnw sabatilen don n'a bɛ se ka misiri yira an na silamɛw ka se ka misiri lajɛ misiri de filɛ nin an karamɔgɔ ka misiri ɲɛ bɛ misiri na ni misiri dayɛlɛli kɛra yanni sunkalo cɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara ni Sheikh Mamadu Konate a fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na misiri dayɛlɛli la mɔgɔbaw caman tun bɛ yen nɔ n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ ala cogoya mun na ni ala ka jɛ misiri a y'a ŋaniya siri waati min na an kɔni t'a dɔn nka a kɛra Muhtar ka nin ko in kɔfɛ ala sɔnna ma k'a fɛ misiri mɔgɔ min ye a juma fɔlɔ sali o de ye an ka sherifkɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara ala ka a balo an ye o la Ustaz misiri ŋaniya nana cogo di alhamdulillah rabbil alamin ni y'a mɛn ko silamɛya ni ye kuma dɔ de fɔ fo i ka limaniya yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ tawhidi ka na i la ni ye limaniya sɔrɔ e y'a ye sisan kira nana ale ye baara kɛ ale taara bon e nana e ko ye silamɛ ye i bɛ miiri de i kan ka mun de kɛ sisan ala ye misiri ŋɛniya nana mun na n yɛrɛ ni ala cɛla mɔgɔ man bilara ne yɛrɛ de miiri nana ne kan ka mun kɛ ala ye in tanzurullaha yansurukum y'a faamu o miiri nana na n y'a ye n kan ka min kɛ sisan miiri fɔlɔfɔlɔ taara i da misiri in kan salon yɛrɛ de an bɔni yan baro kɔnɔna la salon ni sunkalo misiri baara daminɛna salon sunkalo ala barikara ala y'an dɛmɛ ɲinan sunkalo ma kɔnɔ a dayɛlɛna kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka karamɔgɔ ni an balimakɛ min Sherif Ahmad Tidiane ale yɛrɛ y'a sen sɔrɔ ka taa dayɛlɛni kɛ ala y'a kɛ an taara ka taa bonya di cɛkɔrɔba ma a ye an balimakɛ bila ka na ni an karamɔgɔ Seydi Usman Sherif Madani Haidara ye an bɛ a fo kosɛbɛ parce que a y'an wasa misiri ko in na parce que munna an taara ka taa kuma f'a ye don min na o y'a sɔrɔ an balimakɛ Sherif Ahmad Tidiane voyage wɛrɛw de tun b'a bolo a y'o voyagew de annulé ka na misiri juma fɔlɔ seli ni silamɛw ye o la nisɔndiya kuma na an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu de k'a ye ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ sara ye an balimakɛ min fana ye Sherif Ahmad Tidiane an ka foli b'a ye kosɛbɛ parce que a bɛ cɛsiri min na sisan ne yɛrɛ bɛ kabako yɔrɔ la de parce que n bɛ kabako yɔrɔ mun na don o don n'i n'a kumana téléphone i b'a sɔrɔ i bɛ voyage dɔrɔn don o don n'i n'o kumana téléphone i b'a sɔrɔ i bɛ voyage dɔrɔn o bɛ bɔ dugu dɔrɔn bɛ taa dɔrɔn bɛ bɔ dugu dɔrɔn bɛ taa dɔrɔn voyage o voyage mais voyage in bɛɛ bɛ ka kɛ mun de kama hakilima bɛ se ka miiri sa ni baara in bɛɛ bɛ ka kɛ mun de kama i b'a dɔn ko nin baara in bɛ ka kɛ ala de kama i y'a fɔ ni fɛnko don i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ sigiyɔrɔ kelen mais n'i y'a ye maa min bɛ ka ko yaala kungo kɔnɔ fiɲɛkolon ni jirikolon ni siyɔrɔ jugu la ka ala ka diinɛ lase o de bɛ wele ko jahadi jahadi wɛrɛ tɛ yen tugun dɛ jahadi min kan ka kɛ sisan ala ye o de ye nin ka yaala ka diinɛ lase i n'a fɔ hakili ye misiri baara min ye tan ka misiri miiri parce que ne ka faamuyali nana sigida in na misiri yɛrɛ tɛ ten misiri kun tɛ yen falajɛ village kan na ne ka sigida la misiri tɛ ten alhamdulilayi an bɛ taa seli an balimakɛ ka misiri de la min Abu Jalil ka misiri ale samani nana kosɛbɛ mais n y'a ye misiri tɛ yen bon n yɛrɛ ni ala cɛla la n fɔlɔ tɛ miiri nana n kan ka mun kɛ ala ye n ye foraziw de sɔgɔ k'o di mais n nana ye misiri tɛ yen hakili nana misiri ko ye i ye forazi dɔw sen n ye forazi dɔw sɔgɔ alhamdulilayi n ye forazi dɔw sɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ falaji n sigida dɛ o di silamɛw ma fi sabilillah sini jibi ka taa ni ne laɲini na i y'a faamu ala n y'olu kɛ ala kama mais kɛrɛnkɛrɛnnen n nana miiri misiri ko in na n y'a ye misiri tɛ sigida kɔnɔ bon an bɛ taa seli yɔrɔ min na yɔrɔ ka jan su fɛ n'i bɔra k'i bɛ taa yɔrɔ la a ka gɛlɛn fajiri n'a fɔ fajiri ninnu i b'a ye a ka gɛlɛn obligatoire n nana miiri sisan n ye yɔrɔ san alhamdulilayi ala y'a dugukolo nɔgɔya n yɛrɛ de ma n y'a san ka jɔli fana nɔgɔya n y'a jɔ mais ala fo n balima min ye n dɛmɛ an bɛ foli lase bɛɛ ma mais kɛrɛnkɛrɛnnen ma alhamdulilayi a ko yɛrɛ
kɛmɛ sarada 99 ne de y'a kɛ. E de y'a kɛ ni Ala ka jɛ. I y'a faamu. O ye fɛn belebeleba. Ala barika, an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi dugukolo ne de y'a san, baara 100 sa 99 ne de y'a kɛ. Ni Ala sɔnna ma. An karamɔgɔ, e ye mɔgɔ ye min tɛ sigi i ka yaalaw ka ca kosɛbɛ jamanaw ni jamana kɔfɛlaw la, mais misiri e tɛ se ka kɛ alimami ye dɛ. Tiɲɛ don. Alhamdulilayi, i y'o min fɔ, alimami bɛ n bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya imama yɛrɛ ka sira fɛ, ne yɛrɛ de ye misiri alimamiba ye. Misiri dugukolo bɛ ne yɛrɛ de tɔgɔra, a baara kɛbaga ye ne yɛrɛ ye, ne yɛrɛ de ye alimamiba ye, mais n teri ni n balimakɛ dɔ bɛ yen, Alasani, n'ale n bɛ se k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ, a ka ca bɛɛ ta jɛ san 20 ni kɔ la sisan. Alahu akbar. Bon ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, an ye jamana caman yaala ɲɔgɔn fɛ. Bon Ala barika la, n y'ale de bila alimamiya la parce que ne ka sigi man ca. Komi waati la ni n bɛ waati min caman n bɛ se ka bila mɔgɔw ɲɛ ka seli, mais waati caman n y'o to ale bolo, ale yɛrɛ de kɔni équipelen a la kosɛbɛ. Siga t'a la. O faamuyara kosɛbɛ. Usta Jawara, n hakili la an karamɔgɔ in ale bɛ bani ladegeli la parce que a yirala k'a fɔ ko ka baara kɛ, ka furaziw sen k'a di fi sabilillahi silamɛw ma ni ka tila ka Ala ka so jɔ misiri. Mais i ka misiri kɔni ani Bamakɔ misiri dɔw tɛ kelen ye dɛ. O ka fɔ dɛ. Alhamdulilayi, o ka misiri dɔw tɛ kelen ye min na. Bon n ye kuma dɔ de fɔ, in tanzurulaha yansurukum, mais Ala fo ka barika da Ala ye, maa si tɛ yen ko nin baara in kɔnɔ ko e de y'a financement kɛ. Non. Ala barika la, maa si tɛ yen k'a fɔ ko e de y'a financement kɛ Jibirila Kulubali ye. Non, o mɔgɔ tɛ yen. Ala de y'a kɛ. I y'a faamu. I b'i jija i ka misiri kana kɛ o de ye. N'Ala sɔnna. Parce que misiri dɔw bɛ yen Bamakɔ yan bi, mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka ban sali ma. Voilà. Olu mana sigi a kɔnɔ, misiri ye Ala ka so de ye. A dabɔra ka taa Ala ka fardaw di, ka sinjiya dilan, ka balimaya dilan, ka mɔgɔninfinya ɲɛfɔ mɔgɔw ye, o de ye misiri ye. Mais an ka misiri caman bi a bɔra o kɔnɔ dɛ. Bon i ye min fɔ nin, o ye ka kuma dɔw bɛ yen o ka ɲi e la ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan. Parce que i ye min fɔ nin, n y'a misiri dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, ne yɛrɛ y'a dɔw ye seli to yen. I jɛn'a seliw kɔ. N jɛn'a dɔw kɔ. Kɔrɔ e bɛ réseau kɔnɔ. I y'a faamu, ne yɛrɛ jɛn'a dɔw seli kɔ. Parce que munna n jɛn'a dɔw seli kɔ, ni i kalannen don dɔɔni i b'i tagafan dɔ diinɛ na, n'i ye fɛn ye diini ma sigi diinɛ kan, en tant que e bɛ ka min ɲini o ye Ala de ye, e nana ye nin tɛ Ala ye, Ala bɛ fan fɛ i bɛ ɲɛsin o de ma. Allahu akbar, o ye tiɲɛ. I y'a faamu. O ye tiɲɛ. Bon o la kɛrɛnkɛrɛnnenya i ye min fɔ nin, ne y'o nin fɔ, nin baara minnu ne bɛ k'a kɛ nin, n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ wɛrɛ kɛ n ye, n bɛ se ka ko kɛ n bɛ ka bon ni nin ye, mais n kɔni hakili tɛ ko n ka dan nin yɔrɔ in na, mais n hakili tɛ fɔlɔ ko n b'a kɛ maa dɔ de ka nafa ɲini kama. Siga t'a la. I y'a faamu, n bɛ k'a kɛ Ala jate de kama. I y'a faamu. O ɲɛna kosɛbɛ. Mais an karamɔgɔ, diɲɛ foyi tɛ yen min tɛ kɛ gansan diɲɛlatigɛ la. Mɔgɔ bɛ ko o ko kɛ ani Ala cɛla la a fɔlɔ de b'a dɔn. Misiri kɛnɛ sɔrɔli Ala y'o nɔgɔya i ye, i ye misiri jɔ Ala y'o nɔgɔya i ye, mais mun y'a to i y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ misiri in dayɛlɛli la ka bonya n'a karama ta ka taa di Sirifila Bankɔni Jɛgɛnɛbugu la. Alhamdulilayi, o ye nisɔndiya kumaba de ye. Ne ye kuma dɔ fɔ, mais i y'a faamuya fana dɔɔni. N'i y'a ye an y'a ko bonya ta ka taa di an ka cɛkɔrɔba ma, parce que an y'a ye ani ka miiri la ale de n'a ka kan. Miiri la ale de n'a ka kan. Mais exemple damadamani d'i ma. Sisan n ye n'a cɛkɔrɔba filɛ nin ye sisan, n'i ka jateminɛni kɛ n'i y'an ka karamɔgɔ lajɛ, i b'a ye san kɔnɔna la a bɛ min kɛ ka yaala ka Ala ka diinɛ lase, n'i y'o ye dɔrɔn e maa o maa bɛ diinɛ fɛ a bɛ farifoni don i la. Si, o ye tiɲɛ. Kelen, an balimakɛ min ye Cheikh Ahmad Tidiane fana ye, ale bɛ voyage de la don o don kɔɲɔkolow ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ taa yɔrɔ dɔ la hali robinet ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka min. I y'a faamu, a bɛ k'o bɛɛ kɛ mun de kama? Ala. N'i kɛra Ala ɲinina ye, i bɛ sigi k'a lajɛ, maa min ka Ala ko ka bon n'i ta ye, i b'a laɲini, i bɛ keleya o de la, i b'a laɲini k'o de kɛ pour que i ka se ka gɛrɛ o la.
ndara ni ya faamu maa min ka ala ko ka e y'a ka faamuyali la sa maa min ka bi e ni ala cɛ i b'o o de ɲini n'i y'a ye an ye bonya ta ka taa di an ka cɛkɔrɔba ma bi ala sɔnna ale de kɛra Mali silamɛw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye kelen bi fana a bɛ ka maaw don diinɛ na cogo min na a bɛ ka silamɛya lawasa cogo min na ni e maa o maa b'a fɛ ka ɲɛtaga ɲini silamɛya kɔnɔ ou bien i b'a fɛ ka hakilina wɛrɛ sɔrɔ silamɛya kɔnɔ a ka kan e k'ale lajɛ. Allahu Akbar. N'i y'a lajɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn fana i kan ka min kɛ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ hali ni i ma kuma. I ka faamuna kosɛbɛ. Faamuyali min don n'i y'a ye an y'a bonya ta ka taa d'a ma an y'a ye bi ale de n'a kɛli ka kan. I y'a faamu kɛrɛnkɛrɛnya ma n bɛ to la n bɛ foli lase an balima dɔw ma Sheikh Mohamadu Konate mɔgɔ min don a hakili ka ɲi kosɛbɛ. Allahu Akbar. Tiɲɛ yɛrɛ la ne gɛrɛla Konate la nin misiri ko in de la ne n'a tɛ ɲɔgɔn dɔn. Allahu Akbar. Ne n'a tɛ ɲɔgɔn dɔn mais an gɛrɛ ni ɲɔgɔn na a ye ne kalan ni hakilina caman ne yɛrɛ hakilina caman sɔrɔ a bolo. Bayisu den hakili caman sɔrɔ a bolo parce que n y'a ye a bɛ adamaden minɛ a bɛ kalanden minɛ cogo min na bon ne yɛrɛ y'a dɔn n ka ɲi ka dɔ fana fara n hakili kan ne taara carte d'a ma don min na misiri dayɛlɛ ni carte d'a ma a nisɔndiyara kosɛbɛ a nisɔndiyara a ye bonya kɛ o ka bɔ yen a yɛrɛ wulila de tugun ka na a wulila ka na a ma dan o ma a tila to ka 20,000 bɔ k'a di ko ka misiri kuran sara n'o ye. Allahu Akbar. Wari in ko tɛ ala tulo bɛ n kan na a ye ne bonya min ta ka n sɛgɛrɛ n'a ye a bɛ to n kɔnɔ bonya min taara ka n sɛgɛrɛ n'a ye a bɛ to n kɔnɔ kosɛbɛ ani kɛrɛnkɛrɛnnen na adamaden yɛrɛ tiɲɛ na ne kan ka ala fo n kan ka ala fo ye jumɛn ye groupement leader jeunesse ne ye kuma fɔ olu ɲɛna waati min na olu yɛrɛ de ko in minɛ ne la k'a misiri dayɛlɛ minɛ ne la k'a k'o ta ye. Allahu Akbar. O ye misiri dayɛlɛ minɛna k'a k'o ta ye o ko n ka carte dilan Bamakɔ yan mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ lakodɔnni an ka taa carte d'a bɛɛ ma. Allahu Akbar. Carte taara di a bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen ma fana a bɛɛ nana fo ni dɔrɔla gɛlɛn ye min sɔrɔ dɔrɔla gɛlɛn ye min sɔrɔ n'o sen ma se ka na a caman bɛɛ tila ka taa foli kɛ ka taa arakan 2 seli misiri kɔnɔ. A tɛ tɛmɛ o kan jeunesse groupement o ye ne yɛrɛ courage wɛrɛ don ne la tugun parce que ne y'a dɔn n ko jaga ɲumanya ka di parce que mɔgɔ caman bɛ yen ne y'olu dɔn ala ko de senfɛ ni ala ko tɛ ne tɛ tɛna olu dɔn o ye tiɲɛ n t'a dɔn n'i y'a faamu groupement jeunesse mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Mama Famata de ye communiste président ye an sera ka ko bonya d'a kan a bɛnna ni ale yɛrɛ ka ziyara ye mais a y'a fɔ groupe sanfɛ ko bɛɛ ka ye mun de bɛ Bamakɔ yan bɛɛ nana mun ma se ka na o bɛɛ seginna kɔfɛ ka na fofoli kɛ olu yɛrɛ de ko in minɛ ka ko organiser ka ko o ta ye o kan ka mun ne sɔn mun na sisan ne kan ka hakili wɛrɛ de sɔrɔ ka miiri sisan n kan ka mun wɛrɛ kɛ tugun ala ye min ka bon ni misiri ye o ye ne ka miiri de ne ka miiri o de la sisan n kan ka misiri wɛrɛ de jɔ n kan ka ko wɛrɛ de kɛ tugun fanga ka bon ni nin n bɛ ka miiri o de la sisan ala y'a nɔgɔya fana a bɛ n kɔnɔ fana n man ka dan nin ma ni ala sɔnna a ma o kɔni o ye hakilina ɲumanba ye mais est ce que an karamɔgɔ Jibiri nin fɛrɛ ni e ka nin hakilina ye nin miiri ninnu an t'a ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ kunungo a kuma ninnu sera i bɛ ka o dɔ de taama parce que Hayidara y'i jɔ nin yɔrɔ kan kosɛbɛ k'a fɔ ko mori denmisɛnninw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka baara kɛ u kana siri mɔgɔ la u kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye min b'a to u kɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na mais est ce que e ka baara in ni ne y'a ye est ce que Hayidara ka kuma in i ma a minɛ ka baara kɛ ni a ye. Karamɔgɔ n bɛna min fɔ i ɲɛna n ye kuma dɔ fɔ i ɲɛna n ko karamɔgɔ Hayidara filɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko i ye silamɛ ye i gɛrɛla la i ma gɛrɛ a la a bɛ se k'i kalan i gɛrɛla la i ma gɛrɛ a la i bɛ se ka kalan fɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye a ka kumakan dɔw bɛ n'i y'o lamɛn dɔrɔn i kan ka min kɛ dɔrɔn i b'a dɔn a y'i bilasira n t'a dɔn n'i y'a faamu a ka kɛwale dɔw bɛ ni e y'o lajɛ i b'a dɔn a y'i bilasira o la a ka kunun kuma a ye n sɔn hakili la kosɛbɛ a ye n sɔn hakili la ala b'a dɔn n yɛrɛ ka miiri yɛrɛ yɛrɛ nana o de kama ni ko in ye dɔrɔn ko mɔgɔ wɛrɛ man kan ni ko in tigiya ye f'ale o kɔrɔ ye fana ye
kuma dɔn dama tɛ ne y'a ka baara de ye ka hakilina dɔn i ni mɔgɔ dɔ bɛ yen aw gɛrɛlen tɛ ɲɔgɔn na mais n'i y'a tigi hakilina dɔn min ka d'a ye dɔrɔn i b'o dɔn i y'a faamu o ye waliyu n'i y'a mɛn ko waliyu minnu tɛmɛna i bɛ taa se waliyu dɔ ma sisan k'a fɔ ko waliyu de y'a ye a b'a fɔ k'ale tɛ waliyu parce que ale ɲɛ bɛ min na ale bɛ k'o de gɛn ale m'a dɔn fɔlɔ k'ale ye baara kɛ n t'a dɔn n'i y'a faamu ale m'a dɔn fɔlɔ k'ale ye ko kɛ anw bɛ ɲaga n'ale ka baara de an bɛ ka kabako y'ale ka baara de parce que mun na an ka tiɲɛ fɔ bi a ye silamɛya kunna wolo diɲɛ kɔnɔ a ye développement ba de di silamɛya ma a jɛra ye a ma jɛ o a kɔni ye développement ba di silamɛya ma Ala b'a dɔn kira b'a dɔn wa hali silamɛ ɲuman bɛɛ b'a dɔn i y'a faamu bon ni e mɔgɔ min ka hakili ka bon i b'a dɔn n'i kan ka min kɛ hali n'i ma se ale ma i b'a ladege siga foyi t'a la n'i y'a ladege man kana lillahi kana lahu n'i ye fɛn o fɛn kɛ Ala ye Ala b'o sara ye i kana miiri ko ne ka nin kɛ mɔgɔ dɔ de ye mais miiri mɔgɔ dɔ de ye hakili dayɛlɛ n kan ka min kɛ ne m'a fɔ e ɲɛna ko ne yɛrɛ delila ka seli misiri dɔ la ko mais n y'a misiri seli to yen parce que ni Ala cɛla ne y'a ye kuma min bɛ ka fɔ a kɔnɔ ani Ala kira sallallahu alaihi wasallam a nana ni silamɛya min ye o ye silamɛya min to anw ye min kalan an karamɔgɔw bolo bon o ni kuma min bɛ ka fɔ misiri ninnu kɔnɔ kelenw tɛ o cɛ ka jan i y'a faamu taga ni an yɛrɛ tun ma wuli nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma k'an karamɔgɔ dɛmɛ i bɛ ɲɛ b'a la a kɛra komi mɔgɔ tun bɛ ka siran diinɛ ɲɛ mɔgɔ tun bɛ k'u yɛrɛ ɲini de o parce que mun na n'i jiginna taara jamana dɔw la i bɛ maloya k'a fɔ ko i ye silamɛ ye est ce que a faamu n'i ko i ye silamɛ ye dɔrɔn fo mɔgɔ b'i filɛ mais mɔgɔw b'i filɛ mun na parce que u bɛ siran i ɲɛ de k'a fɔ silamɛya man di mɔgɔw ye o tɛ dɛ mɔgɔw tun bɛ ka siran silamɛya de ɲɛ mɔgɔw tun bɛ ka siran silamɛya ɲɛ k'a fɔ ko silamɛya man di hadamadenw o tɛ dɛ maaw bɛ ka siran de ka sabu kɛ silamɛya tun bɛ ka lagosi maa dɔw bolo minnu tɛ Ala kira fɛ o tɛ Ala fɛ i y'a faamu exemple la silamɛya ye mɔgɔ faga haramuya pewu haramu mutilaka de don alikiyama don ni alijinɛ fɔ cogo min na alijinɛ so dɔ ka di dɔ ye jahanama so dɔ fana ka gɛlɛn ni dɔ ye i bɛ ko bɛɛ kɛ alikiyama don i kana wuli maa fagalaw ka tuuru la Ala k'an kisi mais n'a fɔra ko silamɛ dɔ bɛ taga jɔ ka adamadenw faga fu ni Ala tɔgɔ ye bon ni o kɛra kodɔnna hakiliman dɔ ɲɛna dɔ bɛ siran u b'a fɔ ko jaga ko nin ko in tɛ ɲuman ye parce que ale bɛ miiri an ka kɛ sisan e ka den sɔrɔ ka den balo a bɛ taa kɔrɔbaya ka sa yɛrɛ kɔrɔbaya tun o y'a sɔrɔ a sera san 20 ni kɔ ma a selen san 20 ni kɔ ma dɔgɔtɔrɔw mana faga ou bien a ka se san 30 ma dɔgɔtɔrɔw mana faga ten e min y'a balo e man an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ e yɛrɛ ma i ka nafa bɔ fɔlɔ dɔ taara baga ma k'a faga quand ale yɛrɛ min fana balora a m'a yɛrɛ nafa fɔlɔ dɔ taara baga ma k'a faga mais o tigi y'a faga ni kun o kun ye e bɛ siran o fɛn ye n'a tigi y'a fɔ k'ale y'a faga ni diinɛ de ye e bɛ siran o diinɛ ye k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ n'o ye nkalon ye maaw tun bɛ ka siran silamɛya ɲɛ siga foyi t'a la o yɔrɔ de a kɛrɛnkɛrɛnnen ma an bɛ ladegeli de la an bɛ kalanso de la pour que ka se ka silamɛya développer n'an seko bɛɛ lajɛlen mais an kɔni bɛ k'an karamɔgɔ de lajɛ inchallah o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ i ko foli dɔ tun bɛ yen nɔ alhamdulillah foli min bɛ yen o ye n karamɔgɔw ka foli ye kɛrɛnkɛrɛnnen ma n karamɔgɔ ne kalanna yɔrɔ 2 de la kelen o kɛra Burkina ni san 12 kɛ o de ye Cheikh Ousmane Diawara ye misiri baara in daminɛni ale ye délégation wuli ka mobili kelen fa a denw n'a mɔdenw nana an fɛ n ka karamɔgɔkɛ min Mohamɛdi Samake ye ale filɛ Welesebugu bon kɛrɛnkɛrɛnnen ma fana n ye san 7 k'ale fɛ kalan na ko in daminɛ ale yɛrɛ nana ka tile 2 kɛ an fɛ yan ka kɔn misiri dayɛlɛ fana ɲɛ ka bɔ Welesebugu ka na yɛlɛma an fɛ Bamakɔ yan ka tile 2 kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ i y'a faamu o la ka kan ka foli kɛ n karamɔgɔ la kosɛbɛ vraiment n b'o fo o ye n bonya n bɛ dugawu k'o ye Ala k'a k'o bɛɛ lajɛlen k'ale jinɛ sara ye n'i y'a ye ne ye nin hakili sɔrɔ n kalanna minnu bolo olu de Ala yira n na ka kira yira n na
ni i kalanna yɔrɔ min na n'a tigi ala yira ka kira yira i kan ka baara min kɛ sisan o ye ala ni kira ye ora ko in daminɛ na fo ka taa se a kunjɛli ma u ka dɛmɛba kɛra la i y'a faamu kɛrɛnkɛrɛnya ma ka wuli tugun ka na fo ka taa ko kun cɛ an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛna don min na min Muhamadu Samakɛ o don y'a sɔrɔ a fari man dara wa n'i y'a jate minɛ fo o yɔrɔ a bolo bɛ ne yɛrɛ bolo a bɛ ka yɛrɛ yɔrɔ min ko non k'a tɛ fɔn ale kɔ tellement que cɛkɔrɔba in ne kanu ala barika an bɛ foli se a n'a ka denbaya ma ala k'u mɛn an kɔrɔ ala k'a ɲɛ mɛn o la ala k'u ka denbaya k'u sago ye ala kɛra bonya n'a barika kosɔn sallallahu rasulillahi wa sallim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ foli ta k'a ɲɛsin Samakɛ la bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu ka foli lase Jawaralakaw bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu kɛ kalo ala k'a tɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ Sheikh Jibril Kulubali an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo maa de don min ye dɔnnikɛla ye wa a ka ca ala fɛ fana hadamadenya furakɛli siraw kan a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiriw ka bon ani mɔgɔ mago dilanw mais o bɛɛ kɔfɛ a y'i majigi k'i sabali ka bɛn min ma o de ye a ka alamɔgɔya in ye wa alamɔgɔya in de y'a to a lakodɔnna fo ka na a se diɲɛ fantan naani bi n'i ko Sheikh Jibril Kulubali maa dogolen tɛ ale de b'an bolo plateau kan bi an bɛ duwawu k'a ye sini kɛnɛ ala ka o di a ma ustaz i bɛ duwawu k'a ye dakuɲɛ inshallah al-Fatiha ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala ka minɛ ya rabbi mina kuma kuncɛ kuma di an karamɔgɔ ma ustaz Kulubali foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ alhamdulillah kuma kuncɛ kuma min b'an fɛ an bɛ foli de kɛ hali bi an nisɔndiyalen don kɛrɛnkɛrɛnya ma an balima minnu ne yɛrɛ ye Sikaso ka di ne faso ye Sikaso dugu min bɛ yen ko Zianso ne ye Zianso ka yɛrɛ de alhamdulillah an balimaw fo de b'a fɔra ko ne bɛna télé la bɛɛ lajɛlen n b'a dɔn sisan b'a sɔrɔ bɛɛ sigilen don télé kɔrɔ i y'a faamu kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ Zianso kow fo ani Farakɔ n yɛrɛ terikɛ bɛ yen Fuseni Watara mais ale kɛra Kulubali an ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen vraiment kan bɛɛ fo misiri dayɛlɛ na minnu nana hakili ye minnu ye hakili ma minnu ye parce que jamana 3 ɲɔgɔnna ou bien jamana 4 o nana kɛrɛnkɛrɛnya Faransi mɔgɔ nana Amérique nana Côte d'Ivoire nana Burkina nana o ye minnu y'o représenté na ani mɔgɔ wɛrɛ minnu nana gɛrɛfɛ ma minnu dɔn an ka foli bɛ bɛɛ ye ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ sara ye ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ sara ye ka télé baarakɛlaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya k'aw yɛrɛ fo an minnu bɛ plateau kan ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya ala ka san caman yira an na k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ani Sherif Ahmad Jan kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ foli k'a ye kosɛbɛ Abdala vraiment an ka foli bɛ Abdala ye mɔgɔ min da cɛsirilen don vraiment an ka foli b'a ye kosɛbɛ ani an kanubaga bɛɛ lajɛlen groupement kɔnɔna la ani kalanden ɲɔgɔn bɛɛ k'a yɛrɛ ye foli kɔnɔ quoi inshallah ala sɔnna a ma ustaz bɛɛ ye foli ka ɲi lamɛn an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka duwawu caman k'i ye san wɛrɛ an ka se k'i kunbɛn yan o b'a sɔrɔ hɛrɛba wɛrɛ kɛlen don an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ ustaz Jibril Kulubali a fana nana ka na an bonya bi ni saga ye caman kun k'a ma ko ɲinɛ k'an ka ko tagacogo k'a ye komi duwawu jaabiba kun tɛ yen sabula ko sagadon kun ma daminɛ nka ale nana datigɛ ni ala sɔnna ma a ye sagadon furula ka na di selifila mɔgɔw ma ko ka sun tigɛ o la an bɛ duwawu k'a ye ala k'a sara ala k'a sara